TG, c'est la loi que c'est moi qui la loi toujours. Malin tient à me soit vraiment. Les nouveaux albums bientôt Empire, mon Empire. Ah, non, mon Empire là, mais c'est vraiment avec Mali dirigé. Parce que pour le monde, il Mali connaît. Non, mon Empire là, mais c'est ça le problème. Ok. On a deux Corona, Corona veut pas me la mon Empire à Basoro. Vraiment. Mon Empire. A b'a yetili kɛ jumɛn de bɛ mon empire kɔnɔna la a b'o dɔn an gilajɔw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ i m'a ye an bɛ ka rap diriger ka taa ni population ye mon empire lamɛn gouvernement ka mon empire lamɛn o bɛ se ka jamana diriger sinon maintenant la gouvernement tɛ yen jamana yɛrɛ tɛ yen an bɛɛ bɛ yan ten dɔrɔn de kow bɛ kɛ ten dɔrɔn de fɛnɛ ni fiɲɛ cira yɔrɔ min na u bɛ boli ka taa o yɔrɔnin jɔsi k'o kuma da. C'était gouvernement bilan zéro, gouvernement programme zéro, gouvernement président dit tchoucha, gouvernement en même temps gouvernement un pays qui n'a pas sa destin, mais un pays qui n'est pas sur le chemin d'aller. Un pays qui s'avance toujours. Il s'avance vers où? Dans un trou ou dans l'eau? La question reste posée. Malin Dion n'a pas voulu qu'on dise. Député ko. L'on a fait député. Ni député ni moi il m'a de assemblée qu'on a là. A top de jouer à Tamininga. Jamana bafouira. Mɔgɔ ba tɛ mɔgɔ ba ye bɛɛ bɛ dɔgɔlima kɛ sisan réseaux sociaux yɛrɛ tiɲɛna Manasa Daɲogo i ka résultats mɛnna tuareg cayara an ka sabulen kɔnɔna la mun y'u caya jɔn voturu ye u donna cogo di an bɛ fɛ k'olu dɔn RPM na commune Bamakɔ kɔnɔ yan RPM tun a ye mɔgɔ sɔrɔ fɛn commune D dɔrɔn de la n'o tɛ a tun cilen don yɔrɔ bɛɛ mais an ɲɛ bɛ résultat min na Zeni commune 1 ni commune 5 mun y'a gagné mun y'a la passé a kɔni tɛna fɔ k'a namara la mɔgɔ min bɛ fanga la mɔgɔ si t'ale namara cogo t'ale la ale de bɛ se ka namara kɛ o kɔni ni jeunesse ko k'u bɛ yan u tɛ yan dɛ ni opposant ko k'u bɛ yan u tɛ yan dɛ opposant tɛ Mali la jeunesse tɛ Mali la bɛɛ ta ɲinina bɛɛ kɛra woroba ye bɛɛ kɛra disiba ye an b'an to ɲina jamana in kɔni a bɛ kɔlɔn dagolo de la un pari a bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔna la o un pari a n'a cɛman jan hali a tɛ sugun dusɛjɛ bɔ ni kɔni nin ne gilaja lɔlɔ ka message ye an Ibafɔniw kɔni an tɛ se an tɛ ɲinɛ an ka Kamu Musa n'o ye Ibawani a bɛ leçon d'a ma toujours i bɛ kɔrɔfɔ fɔ mɔgɔ ɲɛna ou bien i bɛ mɔgɔ bilasira ka sɔrɔ non i m'a dɔn a kun Manasa Daɲogo i ka résultat a ma kɛ maliyɛnw sago ye RPM man tɛ ka caya tuguni assemblée kɔnɔna la parce que u n'a ma kan mɔgɔ min cira deuxième tour la mun y'u gagné tuguni komi ne y'a fɔ ko e ye jaabi min bɔ k'o de ye jaabi yɛrɛ yɛrɛ bon se tɛ tɔw ye o n'u ta to Ala ma mais Mali kiri ko halisa a man ɲi en tant que Mali kiri ma tigɛ laadiriya la Mali gɛlɛya tɛ ban Mali sɛgɛn tɛ ban Mali bɛ bafoué ka taa de toujours en tant que non kiri kɔni dɛsɛbagatɔw ka hakɛ tɛ ka d'u ma jamana in a ko bɛ gɛlɛya dɛ halisa non ko bilen ma kɛ yan 2023 maliyɛnw b'u sigi ni ko wɛrɛ min tɛ nin ye c'était gilaja lɔlɔ nin ye message fitinin ne ka fɔ aw ɲɛna maliyɛn tɛ kuma mɛn tuguni maliyɛn tɛ baara fɛ tuguni maliyɛn yɛrɛ tila sisan nɔ ale kɔni ale hakili de ka ɲi ni bɛɛ hakili ye n'olu ye min fɔ o don mɔgɔ si tɛ karamɔgɔ la mɛn bɛɛ bɛ k'i bɛrɛnbɛrɛn karamɔgɔ kɔfɛ k'i ka action kɛ
Ok. Zuma kulo u minɛla u bɛ kaso la u n'u ka miliyɔriw dalen b'u ka kaso la e donna fonction na e sara dɔnnen don n'o convertira n'i y'o multiplier san kɔnɔ a tɛ wari min bɔ cɛ n'o wari hakɛ taara ye kun o triple taara ye kun o kɔrɔ k'i zoni cɛ o tɛ sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ n'o ye i ni kasola don ka kan ko jugement ko t'o la e kan ka don kaso la de président premier ministre e sara tɛ miliyari bɔ san kɔnɔ n'a fɔra ko non san kelen kɔnɔ cɛ 20 miliyari taara ye e ka compte kɔnɔ i kan ka minɛ k'i datugu jugement t'o la cɛ i ye zoni ka daminɛ président na fo ɲamancɛla vraiment an ka jamana in hinɛ minɛ kuma in tɛ tuguni dɛ kɛwale lahara tɛ ja an ka ɲɛmɔgɔ t'u miiri k'a fɔ non k'olu bɛ taa ka wari in to dugukolo la i bɛ taa ka wari in to yen k'i bɛ taa k'i sinji to yen i bɛ taa ka n'aw denw to yen depuis don fɔlɔ depuis don min na u bɛ t'i don dugu jukɔrɔ minɛkɛw bɛ na e ka baara tun ye jumɛn diɲɛ kɔnɔ e ma tun ye jɔn ye e tɛ baara ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ i bɛ misiri mun jɔ ni wari sonyɛli ye a baraji tɛ taa i kan koyi i bɛ saraka mun bɔ ni wari sonyɛli ye a baraji tɛ taa i kan dɛ o ma tɛ alimamibaw lamɛn Mayi Watara ninnu t'a bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna Mamudu Diko ninnu t'a bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna Abdoulaye Koyita Usumani Soli Tarawele Mohamed Tarawele Di Tarawele Ba ne y'u lamɛn a tɛ fili o ok an bɛ kuma kan tan kuma bɛnnen tɛ bɛɛ da mais kuma barikamaw n'a y'a ban k'u lamɛn a ko bɛ na